Mandon ni waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Gana jamana ale ye wuli ka jɔ kɛ min ye jɔnya waleya min taara ka ɲɛsin farafinna ma ka taa n'a ye diɲɛseleke 4 bankun kan yaasa laɲini ka se ka sigi sen kan min b'a to nansaralakaw ye jɔnya waleya min ta ka ɲɛsin farafinna ma a bɛ se ka sara cogo min ani k'a lakodɔn lakodɔnni sɔn kɛra o ma k'a kɛ maaninfinya yɛrɛ danbe tiɲɛni k'a bila hokumu kɔnɔna ala ni Gana ka wuli ka jɔ ani farafin jamana wɛrɛw bi na faransikaw olu yɛrɛ ka maa mafalenba dɔ bɛ yen n'o ye Jean-Marc Ayrault ye min ye baɲumankɛtɔn min bɛ n'o sigilen don jɔnyawale miiriya ale kɛlɛli kama a ko a b'a ɲini Faransi fɛ a ka sarali o boloda Faransika ni maa kofɔlen a y'a yira fana k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ka don joona Faransi ni a ye nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana minnu ma u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna cogo min n'o ye farafinna jamanaw ye farafinna jamana caman bɛ yen bi o kɔnɔna na wulikajɔw bɛ yen ka kɛ ni nin waleya cɛjugu in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegalikaw a y'olu ta misali la k'a yira k'a fɔ bi min ye Senegali ye bɔrɔkɔ juru min donna ale la ani degun min b'a kan bi a n'a bɛ juru min ta don o don diɲɛseleke 4 jamanaw fɛ ko juru in kɛlen don k'a to bi Senegali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ a ko a bɛ Senegali de ta dɔn nka min ye farafinna jamana caman ye o fana bɛ nin degun kelen in kɔnɔna na sabula juru minnu don kajibina juru don a sara man di a bɛ yiriwali bali a bɛ taa ɲɛ bali wa a bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ni farafinnakaw bɛ k'o ɲini a b'o bali ko n'o y'a sɔrɔ jamana caman bɛ bi nin waati in na olu ka juru n'olu sarala u bɛ se ka taa ɲɛko kuma fɔ u bɛ se ka min ye wulikajɔko kuma fɔ k'o la sa ka kan bi Faransi min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen nun juru don b'a ye farafinna jamanaw kɔnɔna na a k'a lajɛ ka tɔnɔmadali kɛ yaasa jɔnya wale min n'a y'o ta k'o ɲɛsin farafinnakaw ma sarali ka boloda dɔ ka bɔ kuma caman na yaasa nin farafin jamana ninnu fana bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye kuma tɛ u ka yiriwali baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min u ka sɔrɔ bɛ se k'u labɔ cogo min u fana bɛ se ka min ye baaraw kɛ baara min bɛ se ka kɛ ɲɛjɔ ye cogo min na Jean-Marc Ayrault a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka to tan sabula juru min bɛ Senegali yɛrɛ kelen na bi n'i y'a ta k'a jateminɛ ale ni farafin jamana minnu ni farafin ka jɔnya waleya sera olu ma k'a bɛɛ lajɛlen ka yiriwali bilalen don kɔ kan a ɲɛ sɔrɔ man di wa min ye waleya in ye a ye degun mun se a ye tɔɔrɔ mun se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kane Caro ye waleya cɛjugu min kɛra o kɔnɔna na o wari sarali o hakɛw labɛnni ko Faransi kan ka sɔn o ma dɛ n'a b'a fɛ farafinna jamanaw a ye minnu mara ka tɛmɛ u kana to FMI ni Banque mondiale ka jɔnya juru sarali la san kalo 12 fo ka taa se diɲɛ wuli ma k'a k'a lajɛ a ka tɔnɔmadali kɛ yaasa farafin jamanaw fana bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min ka yiriwali yɛrɛ bolodali kɛ ani u ka sɔrɔ ka se ka kɛ u ka jamanaw olu ninafan